Soledar dugu labilali baaraw banna ka bɛn janvier kalo tile 12 wula ma a waleyaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka lakana baaraw la Donetsk mara kɔnɔna na Rusiw ka lakana kotigi ka lasirila communiqué gafe dɔ kɔnɔna na kɛlɛbilenba de bɛ senna Soledar Sergei Cheravati Ukraine armée ka kɔnɔfɛ lakanakuluw ka kumana tɛmɛla ka lasirila jabaraninw kan a ye a yira k'a fɔ mіцно тримати позиції. ko taabolo minɛnin bɛ Ukraine ka kɛlɛkɛdenw bolola la Soledar ne kɔlɔsiliba ye condition gɛlɛmanba cɛla ka da a kan kɛlɛ bɛ u ni Wagner ani Rusiw ka kulu wɛrɛw de cɛla la a yɔrɔ la sɔgɔmada joona waati la Ukraine ka lakana kotigi dankan Ghana miliyari tun jɔra la k'a fɔ ko Rusiw ye kɔsegin gɛlɛnba de kɛ a yɔrɔw la a ye a yira k'a fɔ ayiwa ko nin ye kɛlɛ gɛlɛya dɔw de fana ye kɛlɛ carilen don kosɛbɛ Soledar ani a laminiw na kabini kalo caman ani bi cɛ nka dɔ farala a fanga de kan kosɛbɛ ni tile damadɔ tɛmɛnen ninnu na arabadon na Wagner ɲɛmɔgɔ Evgeny Prigozhin tun ye kofɔli kɛ ka ban Soledar minɛli fɛ a ka cɛdenw fɛ sani Kiev ka a ka kumakan ninnu ngalontigiya ani Rusiw ka lakanakotigi fɛnɛ fadenya gɛlɛn bɛ ani min cɛla la. Денис Валентинович, у вас сверстано, но контрактов нет.